إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المؤمنين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فمن اتقى الله سبحانه وقاه. يا عباد الله، إن كتاب ربنا عز وجل مملوء بوصايا وذكرى تهدي إلى الحق وإلى الطريق المستقيم، وإن من تلك الوصايا التي شرعنا فيها هي وصايا لقمان الحكيم لابنه، حيث ذكرنا الوصية الأولى التي يأمر فيها لقمان ابنه ألا يشرك بالله عز وجل، والوصية الثانية أن يكون من مقيم الصلاة. أمي ألا تنو ألا من تنو كاكا أمي بركة شامل مسألة من باكا فوني سرياك أكا جونكا وما سبا ألا مي بجمال يامبلا أنسي كنو ما نيني مسألة في نيني شاما ما بلوكا بلا أنسي كنو ألا موكلا لما كنوا كاكاني ألا موكلا ما من بنا فوكا متلو نمان داما ألا موكلا كفاميان نغنياني ألا موكلا تبني كوفي أمي صلاة نكيسي نيني مسألة في كاكا أكا تشيدن أفسامانكا كاكا أكا جون أفسامانكا كاكا تشيدن كان تشيدن ni o bena suruna do adamadenw bɛɛ lajɛlen ye lahara jɔlon n'olu ye kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ni ala ko ale yɛrɛ bɛ salatu kɛ o ciden kan nɛma ni kisi b'a ma. a ko alisilamuw ma limaniyajɔnw ma anw ka salatu kɛ o ciden kan. an b'a ɲini masaba Alahu subhanahu fɛ ka salatu caman kɛ a ka ala mɔkɛ la. o n'a dingow bɛɛ o ni mɔgɔ mɔgɔ y'i sen bila a sen bila nɔ la fo ka taa se lahara lo ma. an b'a ɲini masa ala fɛ ɲɛnamaya hinɛ ka kan n'o bɛɛ lajɛlen ye ala mɔkɛ la. saya yɛrɛ kɔ hinɛ ka kan ye ala mɔkɛ la. kɛnɛya ni lafiya ka d'a ma ala mɔkɛ la. si jan si barakama ko d'a ma ala mɔkɛ la. ka baraka don an ka fɔta n'an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na ala mɔkɛ la. bari alisilamɛw an b'an sara ɲɔgɔn na ni saranakan ye. masa ala k'i sara mantun tɛmɛnenw na ni saranakan min ye. masa ala k'i sara kira mantun na alayhi salatu wassalam ni saranakan min ye. ka ban k'i sara kira yɛrɛ la ni saranakan min ye. o de ka ɲi sira ale ala ɲɛ. bari alisilamɛw ne sara n yɛrɛ kun na k'an sara aw la an ye sira masaba ala ɲɛ. an ye ala gasi sigi. an y'a lɔn k'a fɔ ko lon dɔ la an bɛɛ lajɛlen bɛ kɔsegin ka taga masaba Alahu subhanahu ma. o de kosɔn ala b'a fɔ la anw ɲɛnɛ a ko wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. a ko an ye sira masaba ala ɲɛ lon min na lon min ni anw bɛɛ lajɛlen bɛ sɛnsɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sɛnsɛn ka taa masaba Alahu subhanahu sɛgɛrɛ. lon dɔ bɛ na juma in bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen kɔ koyi maa tɛ yan ko juma dɔ tɛna fɔ maa min kɔ. lon dɔ bɛ na seli fana ni lansara in a bɛ fɔ i kɔ. n badi alisilamɛw an ye o lɔn an ye o ɲɛsigi ni ala ɲɛsiranɲɛ ye. ala ko k'a bɛ fɛn min fɛ an y'an cɛsiri o la. duniya ye waati kunkurunin de ye. duniya ye tɛmɛ senna yɔrɔ de ye. maa dɔw tɛmɛna ka kɔn anw ɲɛ o ye o ka waati kɛ a kɔnɔ. anw yɛrɛ fana bɛ na anw fana bɛ tɛmɛ anw bɛ taa. maa wɛrɛ fana bɛ na anw kɔfɛ kɔ tuguni. duniya bɛ tan de fɔ ala mako ka taa se dugukolo ma. a ye lɔn min laɲini k'a fɔ k'a bɛ dugukolo ni sankolo meleke o tuma na o ka kɛ duniya ba ye. an b'a ɲini masaba ala fɛ k'an ta k'a la hɛrɛ ye o lɔn na ala mɔkɛ la. n bari alisilamɛw an tun ye ladilikan dɔ daminɛ. o ladilikan in o ye maaba dɔ ye. o ye ala ka jɔn ɲuman dɔ ye. a tun ye saranakan ninnu a ye saranakan ninnu di a den ma ni o ye Luqman ye. Luqman ye saranakan ninnu di a den ma saranakan baw lo saranakan nafamaw lo. o de kosɔn ala ye Luqman ka saranakan a y'a lakali anw ye. a tɛ komi histoire lo ten dɔrɔn a bɛ lakali dɛ. a bɛ lakali anw ye de mun kosɔn anw ka se k'a lamɛn ka hakili sɔrɔ n'a ye ka baara kɛ ni a ye. saranakan ninnu ladilikan ninnu ladilikan nafamabaw lo. a ladilikan kun joona fɔlɔ a bɛ bolila adamaden ni i ni masaba Alahu subhanahu de cɛ. ala min k'i dan ala min k'i bɔ n danya na k'i bila sɔrɔ kɔnɔ k'a kɛ i bɛ yen
ikana ka o ala le bato mais ala ba ni na bela jeni fe ko ya ayuha an-nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun akwanye ale ala bato ale ala min ka unta afana ye mawda ma min mun kona ka ko awnye oni anye ale ala bato ka kelimbati akwa mina ala nya sere ya soro donc ala kelimbati ya ole ala nya sere ya hakika ire amani ni masaba ala fe o dine ni aw bela jeni ma ala mo kala la dilika fulana lokman ye o di adema ako ya bunayya aqimi ssalah akon de min sara ila ika sirijo ika ka sirijo bagaye lokman amaka nabi moy amaka kira moy ga ay la dilika nyuma nugun di adema lokman a donné quelques conseils à son fils. Il dit oh mon fils, n'associez pas à Allah subhanahu wa ta'ala, quand l'associationnisme est un grand péché. L'associationnisme, Dieu ne pardonne pas qu'on l'associe avec quelqu'un d'autre. Donc, Lukman dit Sarnakan, Beladi Adema, Feminka Bo ala Katimi Fem Bela Janika, Ole Flamafouya, Oye relationné, Admadeni Alache. Au coffre, mon fils, deuxième conseil que Lukman a donné à son fils. Il dit, mon fils, accomplit la prière. Accomplit la prière. Ika Serijo. Oye relation Mimbe, Admadeni Alache. Ça, c'était la deuxième conseil que Lukman a donné à son fils. Pendant les sermons passés, c'est ces deux conseils-là qu'on a parlé là-dessus. Troisième conseil que Lukman a donné à son fils, c'est le thème du sermon de ce vendredi. Que Dieu nous donne la bonne compréhension. La délicate Sabana, on a vu que tout ni Lukman y est au dit à Dema. A bani ko fe den yamaruyala relation min be mo ni ala che o le kana ka ka fe folo ni ka flanga fo ya bu donina ka seli ini ala chela la sisa konya tawbe to on ire ni nyonche adamadu ni nyonche on be doka bo mi non ke ani nyonche. Dieu nous demande pas de rester isolés sans approcher les gens, pour côtoyer les gens. Si tu vois quelque chose qui n'est pas bon, faut parler là-dessus, mais avec la sagesse, avec la bonne manière. Ala bolo ni na fe, ala ma ni na fe ko nga yere to kada so nga yere dala ka to fan do la ti de. Ako anye du mo la, anye nyagami mo la. Na o nyagami ni kono ibera fe do fe mi mai. Ni yo fenye mi mai o i kuma oka i mo nyamaruya ni nyumai i mo genga bo jugumama o ye alaka nyamaruya kan alaka mi fo on nyene alqur'an kono Lukman yere fana yo ladil kan di adema ako ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Lukman ko adema ko ndeme conseil dima ke moye mo min be mo nyamaruya ni nyumai ke moye mo min be mo ben ka bo ko juguma ambadi alislama anya janto ni rodina no me nyofe nyana maya kono nana akala togo doka dolon doma olo doka do famnya soro dine kono doma o famnya soro. Donc au condamnana ni barima al-islamai ke wali dola ke wali min na may ika afanyene afo a karamo ya fota an ka islamayana ni teben ika ni keta me ika oke ni hakli ika oke ni kolon sabu mabe ladil kamin di idoma oni be ladil kamin di ikoroma moma oni be ladil kan di mami bi faya place la ibo di la halaya mina o te toya kelenye fi fanaka o hakli soro fi fanaka o famuya soro e ka ladil kan kono ni be nyamaru yale kan ni nyumai ka mo bo ga bo ko jugu man ni mai ikake ni sachesi ikake ni kolon ikake ni hikmai
ala ye o min ɲini an fɛ alikɔnɔna kɔnɔ a ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana a ko i ye mɔgɔw wele ka na i ma ala ka tagasira ma ni kolon ye avec la sagesse avec la bonne manière des paroles mais hali n'a sɔrɔ a tigi k'a lɔn k'a fɔ ko nin man ɲi a k'a lɔn k'a fɔ k'a man ɲi nka ile bɛ nana ka na kuma o tigilamɔgɔ fɛ o ko kan a k'a lɔn k'a man ɲi o ni ne ma o fɔ o tigilamɔgɔ ɲinɛ ni hakilimaya ye ni dususuma ye adamadenni ni tuma dɔ la ni kuma min fɔla a ma ni violence ye a b'o fana kunbɛn o cogo la ten ni violence ye hali n'a k'a lɔn k'a fɔ k'a man ɲi adamadenni ni bɛ ten o de kosɔn ala k'a ɲini an fɛ a ko ud'u ila sabili rabbika k'i ye mɔgɔw wele ka na i tigi ka sira kan bil hikma ni kolon o le jumɛn ye o le ye sagesse ye i ka kɛ mɔgɔ hakilima ye n'i kɛra ɲumankɛla ye n'i kɛra mɔgɔw welela ka na ɲuman sira ma ka na hɛrɛ sira ma k'i k'a kɛ ni sagesse ye wal maw'izati al hasana o ni kumako ɲuman o ni ladilikan ɲuman sabu o ye fɛn nin ye fɛn min a bɛ tɛmɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ tɛmɛ an ni ala cɛ a bɛ anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc tuma dɔ la i ka kuma ɲuman a bɛ kɛ kojugu ye n'i ma se a fɔ ko la tuma dɔ la i ka kuma ɲuman a bɛ kɛ kojugu ye n'i ma fɔ ni sagesse ye o de kosɔn an y'an janto nin yɔrɔ in na yan an ka sokɔnɔnaw na an ni mɔgɔ minnu bɛ baara ɲɔgɔnyaw kɛ ɲɔgɔn fɛ e ye taa ka taa dɔlɔ sɔrɔ mɔgɔ dɔ bolo e toi là ce que tu es en train de faire là c'est pas bon c'est interdit en islam i b'a ye na kuma dɔ la ni kumala n'a tigi ye ten o lahalaya la a tigilamɔgɔ bɛ se ka dusu ta a b'i jaabi ni jaabiko la juguman ye donc o lahalaya sugu fan dongo an badi alisilamɛw n'an bɛna ɲɔgɔn bila sira kan o la an y'o kɛ ni hakili ye an y'o kɛ ni kuma fɔ ko ɲuman ye ko kuma ko mun k'i ɲɛ ko fɔcogo ko kuma ko mun k'i tiɲɛ ko fɔcogo n badi alisilamɛw an y'an janto nin yɔrɔ in na anw fana kɛ ka ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman ye ka ɲɔgɔn gɛn ka bɔ kojugu ma samantiyaba de b'a la samantiyaba de b'a la barajiba de b'a la kira mantoya min fɔla dɛ kira mantonw fisayala ka tɛmɛ manton tɔw kan ni o le ye ala ko kira mantonw ma ko kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah ala ko kira mantonw kɛla manton na samaw ye manton na sɔrɔ hɛrɛmaw ye kala mun kan anw bɛ ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman ye anw bɛ ɲɔgɔn gɛn ka bɔ kojugu ma o ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman min o ɲɔgɔn gɛn ka bɔ kojugu ma o le ye kira mantonya hakika yɛrɛ yɛrɛ ye ni ka ye a bɛ fɔ ko ala k'an don kira mantonya kɔnɔ an bari alisilamɛw an bɛ don kira mantonya kɔnɔ ni kɛwale de an bɛ don kira mantonya kɔnɔ ni baara de ala y'o baara de ɲini an fɛ ala kira alayhi salatu wasalam a ko hadisa kɔnɔ a ko man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi a ko ni mɔgɔ min ka ko kɔnni dɔ ye kojugu dɔ ye i bani alisilama la i y'a yɛlɛma ni seko bɛ a tigi la borola yɛlɛmani la ka o fɛn tɔgɔ bɔ a bolo n'i bolo ye k'a kumandiya a ma n'i bolo ye walima i y'a mɔgɔ bu o ta lo k'i k'a bɔ a bolo ni o lahalaya ye nka n'i ma se o la k'i k'a kɛ ni nɛnko ye fa in lam yastati' fa bilisanihi ni bolo ta sabu maratibu da'wa o le ye nin ye mɔgɔ dɔ bɛ yen o tigi ka kojugu i bɛ se k'a bali n'i bolo ye mɔgɔ dɔ bɛ yen o tigi ka kojugu e tɛ se k'a bali n'i bolo ye koyi o tigilamɔgɔ ta bɛ kɛ lahalaya jumɛn na o tigilamɔgɔ ta bɛ kɛ ni dalakuma de ye nka o dalakuma fo o fana ka kɛ ni hakilimaya ye mɔgɔw fana lahalaya tɛ kelen ye o cogoya la i bɛ ladilikan min di jamana ɲɛmɔgɔ ma o ni min b'o dugu ma fo kana se i kɔrɔmamɔgɔw ma fo kana se i denbolow ma o lahirikan tɔgɔyaw mana ka kɛ lahalaya kelen ye o hali n'i bɛ sɛbɛnnakan de fɔra hali n'i bɛ tiɲɛ de fɔra nka ni a fɔcogoya ma ɲɛ n'a fɔcogoya ma sababa sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ ban tiɲɛ na dɛ donc o de kosɔn kira alayhi salatu wasalam
aye ladilikan lahaliya ni lakari an ye a ko n'i kɛra ladilikan dibaga ye mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ se k'ale ta kɛ n'i bolo ye i tɛ se mɔgɔ min tigi la k'a ka kojugu bɔ a bolo n'i bolo ye k'i k'o tigi ta kɛ n'i nɛnkun ye i ka ladilikan d'a ma o ladilikan fana di tɔgɔya i k'o kɛ ni hakilimaya ye a ko n'i dɛsɛra nin fila bɛɛ lajɛlen na faman lam yastati' fa biqalbihi a ko n'i dɛsɛra o la i k'a tigilamɔgɔ bɛ kɛwale min kɛra nin i k'a kɔn ni dusukun ye a bɛ taga sira min na nin ele kana kɛ mɔgɔ ye e ma se k'a ɲɛmaroya k'a k'a dabila e ma se k'a bɔ a bolo nka e yɛrɛ bɛ a soutenir a la e kɔni tɛna dɔ k'a la nka e kɔni b'a soutenir a la an badi alisilamɛw o man ɲi n'an kɛra ten o lahalaya la an badi alisilamɛw a fɔ k'an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ k'an tɛ ɲɔgɔn bila sira kan bɛɛ ka dɔ ye ka dɔ to yen ten ka ɲɔgɔn to yen ten an badi alisilamɛw samantiya min fɔla kira mantunya la an tɛna o samantiya sɔrɔ dɛ ni ala fana ka lajaba bɛ na tuma o tuma mɔgɔ minnu jɛra ka kojugukɛlaw to yen ka ala sɔsɔlaw to yen hali ni ile yɛrɛ ma dɔ k'a la jangata b'i sɔrɔ dɛ ka kojugu ye k'i makun a ma k'i datugu a ma e ma dɔ fɔ a la nka e kɔni ma kɛ a la nka e ma dɔ fɔ a la kojugu bɛ kan ka kɛ e ka so kɔnɔ kojugu bɛ kan ka kɛ i ka sigida la e ma dɔ fɔ a la ko sabu ni i k'i dabila nin na sisan mɔgɔw bɛ n'i détester mɔgɔw bɛ n'i kɔn bari alisilamɛw n'i ye kɛwale kɛla o ye ala tɛ jangata si la k'an b'a fɔ jangata min sababuya bɛ bɔ an ka jurumu na dɛ jangata min sababuya bɛ bɔ an ka kojugukɛw la ala bɛ jangata la an kan ka bɛn n'an ka kojugu n'an ka jurumu sababuyaw de ye dɛ f'an ka janto nin yɔrɔ in dɛ o de kosɔn bani sarakaw ka lahalaya o ma dogo an si la ala k'a fɔ o ma k'aw kana taa jɛgɛ minɛ samedi lon k'aw kana taa jɛgɛ minɛ samedi lon ne partez pas à la pêche le samedi c'est ce que Dieu a dit à les juifs ala ko ma a kana taa jɛgɛ minɛ samedi lon olu ɲinɛ k'olu bɛ se ka plan kɛ ala la o ɲinɛ o bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ala la et ils pensent qu'ils sont plus intelligents que Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, au tout même cas, on va job là, quand samedi ni. Donc, à job là, quand samedi ni. Samedi là, il y a au teta dimanche. Job est déjà minou là, quand on va tout mener. Au fait, on va se faire planquer à la. Parce qu'on m'a dit se faire planquer à la. Au cas où il y avait 3 groupes. Ceux qui sont allés pêcher. Ce qui leur a dit d'arrêter ce que vous êtes en train de faire. Il y en a qui n'ont rien dit, ils se sont tus. Ils n'ont rien dit. De ma cour, ça va. Donc, comme hey, aïe, djagamene dabla, ala ko kakana djagamene samedi long, aïe dabla. Donc, comme ate hereka herekawa. Amna yere di doyale mama. Sabu la di kala ni me yere korosi be doyale mani soro. Olo ko so kuma kan tomi na kofe. Donc, de ma cour, ça va. Djagamene non. Oni minnu ka ladilikan d'u ma k'a ye jɛgɛminɛ dabila oni minnu yɛrɛ o ma dɔ minɛ nka olu ma kɛ ladilikan dibaga ye o k'o daje jamakulu 3 ala bɛna ka na o halaki min kɛ ala ye mɔgɔ jɔnw de ka kuma lakari k'a k'olu mɔgɔw kisi ka bɔ halaki ma mɔgɔ minnu tun bɛ ladilikan dira mɔgɔ minnu tun b'a fɔ la ko aw kana jɛgɛ minɛ samedi lon parce que ko ala ko aw kana jɛgɛ minɛ samedi lon mɔgɔ minnu tun b'o ladilikan dira dɛ ala k'olu mɔgɔw de kisi nka ceux qui se sont tus ils ne sont pas allés à la pêche Dieu n'a pas parlé sur eux ala kumana aya ka min kɛ wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhun ala ye aya daminɛ a ko was'aluhum an alqaryati allati kanat hadirat albahr a mɔgɔ tɔgɔ o y'a village o y'a dugu tun sigilen bɛ yɔrɔ min na o tun bɛ ba dagolo de la o y'a dugu nin tɔgɔ tun ye ko ayila o tun bɛ dugu min na dugu nin tɔgɔ tun ye ayila qaryatu ayila a mɔgɔw ala k'o lajarabi k'aw kana jɛgɛ minɛ samedi lon ala k'o y'a k'o lakalita k'o kɛ walada ye anw kɔ mɔgɔw ye was'aluhum an alqaryati allati kanat hadirat albahr إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون
ala ko kana jɛgɛ minɛ samedi min na dɛ jɛgɛ bɛ kɛ ka kɔ fa o samedi lɔn la o ye lajarabi le ala ko law kan jɛgɛ bɛ na ka kɔ fa samedi lɔn la olu fɔ bɛ se ka plan kɛ ala la donc o bɛ jɔ bila ka kɔn samedi ɲɛ samedi kɔfɛ dimanche o bɛ taa jɔ ta sisan donc samedi jɛgɛ minnu bɛ na jɔ b'o bɛɛ lajɛlen minɛ donc o k'o kɛ wale min kɛ nin jamakuru dɔw ko o ma wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu mulikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum jamakuru dɔw ko jɛgɛ minɛnaw ma fa ye jɛgɛ minɛ dabila minnu o ma jɛgɛ minɛ nka olu de tɛ fɛ kuma ka kɛ jɛgɛ minɛnaw ma olu ko mɔgɔ dɔ ninnu ma o a tɛ ninnu to ye wa a t'a sen bɔ ninnu sen na wa a tɛ ninnu fɛ kuma dabila wa a b'a yɛrɛ latiɲɛ ladilikan ninnu ma lahalaya jumɛn na ala le ko kana jɛgɛ minɛ ni ala bɛna min la o kan ala b'a la o kan nka ladilikankɛlaw ko di minnu bɛ ladilikan di la qalu ma'dhiratan ila rabbikum a ko anw bɛ lonsora de bilala ninnu kan an ma ala yɔrɔ an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadhihi ghafilin dɔ kana ban ka taa fɔ laharalon ko n to taa kalama o ko anw bɛ daluya le bilala o kan donc ile mɔgɔ min tigi bɛ ladilikan di la kojugukɛla ma mɔgɔ dɔ ma mɔgɔ min bɛ ko kɔnni dɔ kɛla min man ɲi i bɛ daluya le bilala a kan ile fana bɛ kungo le bɔla i yɛrɛ kan f'i ko le lɔn o ko ma ma'dhiratan ila rabbikum anw bɛ lonsora le bilala ninnu kan ka daluya sɔrɔ an ni ala cɛla la k'a fɔ k'an kumana jɛgɛminɛna ninnu fɛ tumana min na o k'i ban o k'i kangana gbaliya k'o ta kɛ samedi jɛgɛminɛ ye ala ko falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhawna 'ani su o k'i kangana gbaliya k'o ta kɛ samedi jɛgɛminɛ ye min kɛ ala ko di anjayna alladhina yanhawna 'ani su a ko ni ala ka mɔgɔw bɔ bolo la ka mɔgɔw la kisi ka bɔ jangata ma mɔgɔ minnu tun bɛ kan ka fɔ k'aw kana jɛgɛ minɛ samedi lɔn wa akhadna alladhina zalamu mɔgɔ minnu k'o ta kɛ samedi jɛgɛ minɛ in dɛ bi'adhabin bisin bima kanu yafsukun ala ko k'a ka o mɔgɔ tɔgɔw minɛ ni jangata juguba ye bi'adhabin bisin bima kanu yafsukun a ko a ko mɔgɔw lajaba mɔgɔ minnu k'o ta kɛ samedi jɛgɛ minɛ ye gurupu sabanan o kibaruya don a ko anjayna alladhina yanhawna 'ani su mɔgɔ minnu ko aw kana jɛgɛ minɛ ala k'olu mɔgɔw kisi a k'olu ta fɔ o ye minnu ka yamaruyali kɛ ni ɲuman ye ko aw kana jɛgɛ minɛ aw ye jɛgɛ minɛ dabila ala ko k'aw kana jɛgɛ minɛ samedi lon ala ko anjayna alladhina yanhawna 'ani su fali ala k'olu mɔgɔw kisi wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin bisin ala ka jɛgɛ minɛnaw a ko minnu kana jɛgɛ minɛ n'o k'o ta kɛ tulokun gɛlɛn ye ka to ka jɛgɛ minɛ samedi lon a ko a k'olu mɔgɔw jangata k'olu mɔgɔw lajaba jamakulu sabanan o kibaruya don ala ma kuma o kan dɛ dɔnnibaga caman tala min kan minnu tun bɛ kan k'a fɔ ko a ye ninnu to yen aw kana yɛrɛ lasiya ninnu la ko halakila ka fara jɛgɛ minɛnaw kan nka komi o ma dɔ kɛ jɛgɛ minɛ na ala bɛ taa hinɛ o la lahara lɔ nka o ye duniya ta min kɛ nin ka ban ka kɛ ladirikɛla ye ka ban ka kɛ kumakɛla ye ala ye o jangata ka fara jangatabagaw kan o de kosɔn ala ma kuma olu yɛrɛ ka lahalaya kan yɛrɛ siyɛnnikɛlaw jɛgɛminɛnaw o ni minnu ka ladilikan ti ala k'olu jamakuru fila de ka lahalaya fɔ an badi alisilamɛw n'anw bɛ fɛ an ye kisi ka bɔ ala ka jangata ma an yɛrɛ ɲɛ bɛ duniya lahalaya la duniya catastrophe minnu bɛ binna duniya kan n badi alisilamɛw lajarabili minnu bɛ binna duniya kan a b'aw ɲɛna k'anw ka fisa ka simi o jamana ninnu kan de wa walima anw ka jamanaw o le jɔcogoya ka ɲi ka tɛmɛ olu ka jamanaw kan wa o ka jamana o yɛrɛ sécurisé bɛ ka tɛmɛ anw ta kan o jɔko ka ɲi ka tɛmɛ anw ta kan nka n baden alisilamɛw an y'a sara ɲɔgɔn na an ye kojugu dabila dɛ an ye ladilikan di ɲɔgɔn ma tiɲɛni minnu tun bɛ ala ka dugukolo kan nin man di ala ye dɛ ni ala fudununa ala b'a ka lajaba jigin a ka jɔnw kan nka dɔ wɛrɛ tɛ ka sababuya kɛ
jurubun toya ka sababuya kɛ ala sɔsɔ ye ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس tiɲɛni yɛrɛ kɛla ala ka dugukolo kan tiɲɛni sugu fa bɛɛ lajɛlen i miiriya bɛ tiɲɛni sugu de la bɛɛ lajɛlen k'i daje k'i makun a bɛ so kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na a bɛ bɛɛ ka mara kɔnɔna na nka bɛɛ lajɛlen k'i jɛ k'i makun ko ni n ko bɛ kuma o bɛna tɔgɔ la n na ni n ko bɛ kuma parce que ile cɛkɔrɔba min ka baara ye ni ladirikan di ye so kɔnɔ o bɛ tɔgɔ jugu la i la o bɛ tɔgɔ jugu la i la n'o m'i wele kadafi o b'i wele tɔgɔ dɔ la i la ten dɔrɔn sabu e ko denmuso kunlankolon ne fɛ o tɛ kɛ kamalendenw kana n denmuso sunkuru ma tigɛ n fɛ so kɔnɔ o tɛ kɛ donc e kana f'i ye kadafi bari alisilamɛw n'an ma to nin ko ninnu la anw yɛrɛ ɲɛ bɛ duniya la a bɛ cogoya min na a dɔgɔnin tɛ mɔgɔ si la ko min tɛmɛna libi a ma dɔgɔ maa si la nin ye ala dimi de ye jɔn kɔrɔ ko ye ka ji jama ka ji firi mɔgɔw kan ka kɛ tiɲɛni ye min kɛra marɔki jamana la o ma dogo maa si la dɛ min kɛra marɔki jamana la o ma dogo maa si la dugukolo yɛrɛyɛrɛ min kɛra marɔki min kɛra turiki ka kɔn o ɲɛ dugukolo yɛrɛyɛrɛ o kibaruya ma dogo maa si la dɛ bari alisilamɛw an ye sira masa ala ɲɛ an ye ɲɔgɔn ɲɛmaruya ni ɲuman ye an ye ɲɔgɔn gbɛn ka bɔ kojugu ma lukuman a ye o ladilikan de di a den ma ladilikan sabanan a banni kɔfɛ den ɲɛmaruyala seli jɔ la a ko ya bunayya aqimi sala wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar ma ɲini masaba ala fɛ ka o baara nɔgɔya an ye ala m'o kɛla aqulu ma tasma'una astaghfirullah al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. ثم يأمر لقمان ابنه بالصبر على ما يصيبه قال واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ليشعره أن من تصدى للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وهو لا محالة لاق من الناس أذى كثيرا قد تمتد به الألسنة أو الأيدي وأن الصبر على ذلك لمن عزم الأمور. قال ابن عباس رضي الله عنه أي إن ذلك من حقيقة الإيمان الصبر على المكاره. بريء الإسلام أمنا أنك مدته نمي لقمان ayole ñini a den fɛ ko n'i kɛla mɔgɔw ɲɛmaruyabaga ye ni ɲuman ye n'i kɛla mɔgɔw gbɛnbaga ye ka bɔ kojugu ma i ka sabali o kan i bɛna tɔɔrɔ min sɔrɔ o kɔ jaabi la i ka sabali o kan i ka muɲu o kan tuma dɔ la i bɛ se ka dɔgɔyaliman sɔrɔ nɛnkun na tuma dɔ la yɛrɛ i bɛ se ka dɔgɔyaliman yɛrɛ sɔrɔ fo ka se bugɔli yɛrɛ ma cidenw bugɔlaw ka sababuya kɛ o nana ko a bɛ min kɛla nin ye ko nin man ɲi a y'a dabila o bugɔla maa gosila ladilikan dila maa min ka fisa ka tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen kan kumakan kolon fɔla mɔgɔ ma kumakan jugu fɔla mɔgɔ ma mɔgɔ min ka fisa ka tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen kan ka sɔrɔ a ka mɔgɔw tun sɔnna ma ka sɔrɔ a ma ladilikan nin dila ko maa sɛbɛn don nka a nana ladilikan dɔw ma min kɛ a kɛra maa kolon ye o bolo yalo k'a fɔ n'i kɛra ladilikan dila ye tuma dɔ la i bɛ kɛ ten dɛ sabu e le fɛ mɔgɔw fɛ e le ye maakolon ye e min ko a ye jɛnɛya dabila a ye sunyɛni ni namara dabila a ye jogojuguya dabila a ye escroqueria dabila a ye ribadomu dabila e mɔgɔ min ka kuma ye nin ye e le ye mɔgɔkolon ye sabu e bɛ fɛn fɔ la fɛn min bɛ bolila mɔgɔw sɔn kan nka ko n'i kɛra o ladilikan dibaga ye wasbir ala ma asaba ko avoir la patience
faut avoir la patience ni kela nyamaru ya ke baga ye ka mogo bla siraka asabali ka kila amunun ka kila wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Ibn Abbas ko ye limaniya hakika dore gani sabali tela e ka dinela setina ta nyefew ni sabali tela e la nyini ye min ye i ka denbaya kono o tena se ka taga nyefe sabu ne ki muso nyamalu ya wuli ka fajara sini ngana ama wuli ni e ye fundeni ta o bon an bɛɛ lajɛlen na kunkolo an tɛ dora dingɛ kelen kɔnɔ sabu an ka kuma le bɔ yen ko an tɛ dora dingɛ kelen kɔnɔ mɔgɔ dɔw ka kungo y'i ta de ye dɛ an bɛɛ n'an ka kungo tɛ dɛ i muso ni denw olu ka kungo i ta de b'o ye y'a dɔn k'a fɔ i tɛ bɔ borola laharalenw ka sɔrɔ olu bɛ borola koyi i muso ni den olu ka kungo y'i ta de ye dɛ ala k'i yɛrɛ kisi ka bɔ tasuma ma k'i olu fana kisi koyi duniya in kɔnɔ yan ala k'an kɛ k'an dulon k'an kalifa ɲɔgɔn na de donc o kalifa ɲɔgɔnna in kɔnɔ nin fɛn min kalifala ele ma ka bɔ muso la den min kalifala i ma ala ye mɔgɔ wɛrɛ jana k'a di e ma k'i la nisɔndiya n'a ye a ye mɔgɔ caman jɛn a la o kalifa nin ala b'a ɲinina e fɛ kalifa nin ka kɛ ka ɲɛ dɛ nka dutigi joli joli bɛ yen cɛbakɔrɔ joli joli bɛ yen olu kɛra dayusu ye dayusu de ye mun ye dayusu de ye mɔgɔ min bɛ kojugu toléré a bɛ sɔn kojugu ma kojugu ka k'a ka so kɔnɔ denmuso sunkuru kɔgɔ fani bɛ bɔ musɔrɔ t'a kunna jala t'a kunna mako t'a la muso bɛ tɛmɛ ka bɔ so kɔnɔ fini sirinin bɛ a kɔgɔ la farikolo yɔrɔ bɛɛ lajɛlen présenténin bɛ dɔwɛrɛ bɛ yen min ka jugu ka tɛmɛ o ka tuguni o musow b'o ka tiktok ni facebook feere minnu la muso camanba de bɛ yen furumusow yɛrɛ minnu bɛ furu kɔnɔ walima minnu ma don furu kɔnɔ nka o bolo donna ji la o balibiya la a tɛ bɛn o farikolo yɔrɔ foyi ka ye olu de bɛ tiktok ɲɛfɛ ko feere jumɛn o de b'o yɛrɛ bila fani siriniw na ka lɔ ka to ka dɔn kɛ ka to k'o ka marchandise feerekɛfɛnw k'olu présenter i bɛ wari min sɔrɔ ni lahalaya la e ɲɛna ko baraka bɛ don a la baraka foyi tɛ don a lahalaya la dɛ i bɛ live direct min kɛ nin ka sigi ka feere min kala nin k'i yɛrɛ présenter k'i yɛrɛ maquiller ka tailleur du don i yɛrɛ la ka baramɛsiw don i yɛrɛ la k'i yɛrɛ bila duniya bɛɛ a bɛ tuma dɔ la a bɛ enregistrer mɔgɔw bolo cɛbakɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ nin daɲusu sugufa ye ɲɛ jumɛn ma k'e b'i furumuso ye e furumuso présenter no tiktok ni facebook kan e furumuso a b'a bolomakolon bila ka yala dugu ɲɛfɛ e sigilen bɛ k'o toléré yalɔ k'a fɔ ni ninnu man kisi laharalo e tɛ kisi dɛ sabu ala ye ninnu dulon e la dɛ ala ye ninnu ka kalifa di e ma de n bari alisilamɛw wala taghurrannakum alhayatu dunya dunya ɲɛnamaya in kana marasa dɛ dugu jɛra maa joli ɲɛna ni su ma ko a ɲɛna su kola maa joli le ɲɛna ni tile ma b'a ɲɛna tile yɛrɛ daminɛna maa joli ɲɛna ni su ma ko a ɲɛna wala taghurrannakum alhayatu dunya dunya ɲɛnamaya in kana wala marasa dɛ waati kunkurunin don dɔw tɛmɛna ka kɔn anw ɲɛ dɔw bɛna anw kɔ anw yɛrɛ fana bɛ taa ila an yarisa allahu al-arda wa man alayha ala ko ciden ma wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld ala ma dumɛya latigɛ maa si kelen ye k'a kɔ ciden ɲɛ o afa in mitta fahumul khalidun bɛɛ lajɛlen bɛ taa n bari alisilamɛw an ye taa yɔrɔ min an ye a ɲɛ sigi koyi n'an k'a ɲɛ sigi o de b'an lafiya kaburu kɔnɔna nin bɛ ban waati min na mɔgɔ t'a lɔn lahara yɛrɛ dan t'o la an bari alisilamɛw i ye sɔn gɛlɛya dɔw ma duniya kɔnɔ yan o i ye sɔn tɔɔrɔ dɔw ma duniya kɔnɔ yan mun kosɔn i ka lafiya sini a ka f'i ma lugiyalu kɔnɔ k'i ka fari sabu nin kojugu minnu b'aw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw ma kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn bila sira kan anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'aw ma ɲɔgɔn bila sira kan nin na nin kojugu ninnu n'aw ma nin fɔ ɲɔgɔn ɲɛnɛ an bari alisilamɛw ala ka jankata sugu fa ka jugu dɛ ala ka jankata sugu fa ka jugu jangaro jugu b'a la garijɛgɛ tiɲɛ b'a la hamiko gbɛlen b'a la fɛn sugu bɛɛ bɛ dɔ bolo maa dusu laganfiyan tɛ a hakili laganfiyan tɛ i k'i kɔsegin koyi i k'i kɔsegin i sɔnni bɛ jurumu ni ala sɔsɔ min bɛ kɛla i ka so kɔnɔna na ala kota min bɛ k'i ka so kɔnɔna na an bari alisilamɛw sinon maa bɛ feere kɛ maa b'a fɔ ko feere man ɲi wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba ala ka feere ladaga a ye riba le la haramuya nka feere kɛcogoya feere bɛ kɛla di ni ne yɛrɛkɛnin bɛ bi walimuso o de b'a la minɛ ka fini tiɲɛniw to
fani minnu bɛ sere o fanu na ka taa sigi ka layivu dirɛtiw kɛ k'olu bɛ feere la e bɛ mun feere la e ɲinɛ ko dasi kelen dasi fila in ko baraka bɛ don a la maa minnu ka duniya fa yɛrɛ sɔrɔ olu yɛrɛ t'a la o Karuna lahaliya bɛ min Firawuna lahaliya bɛ min maa minnu ka duniya yɛrɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma ka cɛ ka kɔɲɔ kan olu bɛ min masaw bɛ tagala bɔgɔ la lon dɔ la o e ma nafolo in ka ban k'e to yan walima e yɛrɛ bɛ ban ka nafolo in to yan an b'a ɲini masaba ala fɛ faamuyali ko ɲuman k'an d'a ma ala m'o kɛra mun fɔra ka mɛn tulo ɲuman d'a ma ala m'o kɛra ka faamuya nɔgɔya an ye ala m'o kɛra ka baara nɔgɔya an ma ala m'o kɛra اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا استقيموا اعتدلوا تراصوا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.